Pongé ne ba be Madame Fanta Maïga Kuluba Pongé aw ni sogoma ka jigi Bamako ka aw fo ka awol man don netriw général de division Ibrahima Dairou Damele kuno an kun bɛ foro la ne o de fɔ n ko terikɔrɔ tɛ ne la u taara nɔfɛ wagati min na kana ka fanga kalifa a la don tɛmɛnenw na a tun bɛ nin foro kelen de la kunu an kun bɛ foro la mon général ni sɔgɔma n bɛ garde-bu la capitaine Arama Keita bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ an b'a fo ka weleman dɔn général de division Salif Traoré monsieur le ministre ni sɔgɔma Madou Doumbia be maître Maliki Koulibaly avec ka lamɛnni kɛ l'ex-ministre de la justice garde des sceaux i ye an ɲɛnafin to sabula e de ko don tɛmɛnenw na ko ka kiiri la tilen fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ Maliki Koulibaly i taara ka an to o ɲɛnafin kɔnɔ monsieur le président de la république chef de la transition colonel Bandaw fantanw ko an jigi tigɛra dɛ cɛ tɔgɔ Mahamadu i bɛna don min i ye kalika min kɛ cour suprême na an ko maa dɔ nana Mali bɛ se ka basigi maa min bolo an ko maa dɔ nana an b'a fɔ ko tare o président nalen filɛ i ko k'i tɛ se ka yuruguyurugu bali tiɲɛ don ko mais maa faso dɔrɔmɛ kelen taraki monsieur le président k'i b'a tigi bila kiiri minɛ ka bolo kan dalikan i y'a ta maliyɛnw ye kalikan i y'a kɛ maliyɛnw ɲɛna i nalen tilen rapport général vérificateur général ye rapport min d'i ma an ma maa kelen ye k'a taara kaso la an ma maa kelen ye ko kiiri tigilamɔgɔw y'a wele ka lamɛn monsieur le président i tɔ kalo 14 layidukan in bɛ cogo di mon président an b'i bilasira dɛ i hakili to layidukan minnu n'i y'a ta i hakili to la kiiri bonnakun kan min bɛ ka kɛ bi a bɛ maa hakili sigi wa rapport minnu dir'i ma maa minnu ye faso nafolo taraki mon président u wele u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo ka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ne ko n'i ye Mali fonctionnaire ta bi maa minnu n'a fɔra ko olu tɔgɔw tɛ maa minnu n'a fɔra olu fatura hali bi k'olu ka nafolo bɛ ka ta o rapport o dira école karamɔgɔw ka bonnakun kan ko écoleden dɔw bɛ yen o lisi o wariw bɛ ka di école karamɔgɔ dɔw bɛ yen o lisi o wariw bɛ ka di olu tɛ nin rapport bɛɛ lajɛlen dalen bɛ yen mon président surasi dɔw bɛ yen généraux dɔw bɛ yen officier dɔw bɛ yen miliyari 1,239 wari in taara min président Bandaw maliyɛnw mako bɛ nin tiɲɛ de la maa o maa fantani ka dɔrɔmɛ kelen taraki a mana kɛ maa o maa ye a wele i kana a ka kiiri tigilamɔgɔw a ka jaabili kɛ fantanw ka dɔrɔmɛ kelen an tɛ janko a kɛra tɔn ye dɛ fantanw bɛ ɲɛji la tiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn jigi bɛ min renouveau kanumɔgɔw aw ni sɔgɔma ne sɔrɔ Ibrahima Diallo ta ye hakilijigin ye maa o maa n'i nana faso in kan i mana na faso in kɔnɔ ko ka tiɲɛ fɔ faso ka jɔ tiɲɛ in na ma f'i ye an y'i dɛmɛ nkalon kan an bɛ dɛmɛ kɛ tiɲɛ de kan tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ faso kun ka kɛnɛ o don kɔnɔ ka hakilijigin kɛ kibaruya minnu bɛ ka bilasiraliw kɛ 20 janvier 2021 vice-président colonel Assimi Goïta i bolonɔ bila Mali tariku la kɛrɛnkɛrɛnya la finitigiw ka bondakun kan ko Sanankɔrɔba hôpital belebele jɔra sɔrɔsiw ye minnu bɛ jogin kɛlɛdaw la bana bɛ minnu sɔrɔ n'u bɛ Mali kɔnɔ ni an b'an kun da u kan ni jamana wɛrɛw ye ko e bɔra ka biriki fɔlɔ da hôpital belebele sɔrɔsiw tɔgɔ la
lakana tigilamɔgɔw tɔgɔ la ko Mali lakana bɛɛ lajɛlen a kɛbagaw ko hôpital sɔrɔla monsieur le vice-président i tɔgɔ don Mali tariku la an bɛ nin nɔfɛ an y'o de fɔ n ko kɛko de ye fɔ ko ye ni min kɛra o de bɛ fɔ vice-président colonel Assimi Goïta tare fo tan ko sɔrɔsi muso minnu fana cɛ tora minnu cɛw fatura kɛlɛkɛ yɔrɔw la ko musaka taara miliyari 2 n'a kunkanfɛn k'a ta ka ton o bɛɛ kelen kelenna kan ka miliyɔn 20 sɔrɔ ka denbaya ɲɛji cɛ ka denmisɛnw ɲɛji cɛ jigisigi kumaw fɔra jigisigi wolow bɛ kana minankɔrɔw an ye dɔw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko sariya min bɛ sen na loi de la programmation d'orientation militaire fɛrɛ kuraw ko sigi sen kan lakana tigilamɔgɔw ni joginna lakana tigilamɔgɔw ni tora kɛlɛkɛyɔrɔ la fɛrɛw ka sigi sen kan e kɔmɔgɔw ani i ka furakɛli ka se ka ta ka sɔrɔ dugumasi i ma ka i kɔmɔgɔw ɲɛji cɛ Mali sɔrɔsiw an bɛ aw fo kɛwale in an y'a minɛ ni an tɛgɛ fila ye an y'o de fɔ a y'aw jija guru bɛ yɔrɔ min na o ye soci min bɛ ka kɛ sanga in kɔnɔ fantanw u kulekan fantanw u ɲɛji an t'a lajɛ an ka ɲimi ji ɲima jɔlen na minnu bɛ sariya kɔnɔ olu ka bila sariya kɔnɔ minnu tɛ sariya kɔnɔ baara in a y'a sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ nin ye an don ka ɲi lamɛndirɛjɛkulu ka aw fo ka aw walemadɔn nin ye tiɲɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ Bɔkari Jara Bad a bɛ ka sugantiliw kɛ ka hakili jigin kɛ émission in yɛrɛ ani misigi jumɛn de kan ka taa ani misigi jumɛn de kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn ta ka fo a ka kɛwale la kumaso demayɛlɛ sanga in kɔnɔ sabula an ye wele bila maaw ma u sera kɛnɛ kɔnɔ an b'an sɔnni sigi rubrique ma a bɛ fɔ rubrique faso kunkan ka maa welele ko kuma bɛ u bolo an ye kuma di u ma ni ala sɔnna wele bilar'u ma u bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka ban ka fara ne sɔrɔ Ibrahima Jalo kan Kumba Kuyate ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kan ka ban maa welelenw sera kɛnɛ kɔnɔ kuma ni sɔgɔma fini ɲɛna sɔgɔmada in na i kɛnɛ ka a kɔrɔ han merci beaucoup an ye wele bila maaw ma sabula rubrique ba an ka émission in kɔnɔ faso kunkan a bɛ wele bila fasodenw ma syndicat jɛkulu association ka taa se mouvement olu ma ani club ni groupement olu kana k'u fɛla fɔ kɛnɛ in kan sabula an ko k'an ta ye fasoko ye ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka walemadɔn i tɛ dantigɛli kɛ Sori an ka foli bɛ Bamakɔ cɛna muso bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye foli lamɛn mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn sanga in kɔnɔ Nouveau FM kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an ni jɛkulu bɛ ɲɔgɔn fɛ bi jɛkulu min tɔgɔ ko faso danbe lakanatɔn nka hakili la u tun bɛ M5 na mais a bɛ n'a fɔ an ka kuma t'u bolo u yɛrɛ ka walawalali kɛ n'Ala sɔnna ma président yɛrɛ b'an bolokɔrɔ bi n'o ye Abdaramani Sise a n'a ka secrétaire général ni ale tɔgɔ Ismaël Sangare donc an bɛ kuma d'u yɛrɛ ma u yɛrɛ bɛ walawalali kɛ ma welelew aw ni ɲankuma an ye wele bila aw ma aw sera ka kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ min n'an b'a fɔ ale ma ko faso kunkan kan rubrique ma welele ka kuma di aw ma Abdaramani Sise faso danbe lakanatɔn e o ɲɛma ye ɲɛfɔli ka an ye jɛkulu kan sabula an ye aw ye kɛnɛ caman kan o n'a taw ta faso ko don bisimila alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah an bɛ ala fo k'ala barikada ani ka aw yɛrɛ fo aw ka bisimilali la nin kɛnɛba in kan faso danbe lakanatɔn i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ne ye a président ye
bureau exécutif national président ye ne ye yan Bamako. Faso danbe lakanatɔn a sigira ka da hakilina damadɔni de kan, ka da kan n'i ye maaw ka lahalayaw jateminɛ, ka daminɛ an ye wulikajɔ laban minnu kɛ sisan fo ka na se Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirili ma. Donc wulikajɔ in an ka faamuya la fɛn caman bɛ yen nɔ o y'a jɛ, ka da kan jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ in kɛ. Jɛkulu in caman tilala ka fara mɔgɔw caman taara n'u yɛrɛ. Bon anw yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ in kɔnɔna la kosɛbɛ, ka da kan anw tun bɛ imam nɔfɛ kɛlɛ in na. Bon o kɛlɛ in sisan a bɛ ka taa taabolo min kan, vraiment anw y'a ye k'a fɔ mɔgɔ min tun bɛ anw ɲɛfɛ kɛlɛ in na n'o ye M5 ye, bon an ka bolo fara o tun ye semasi ye. An y'a ye k'a fɔ hakilina dɔw nana bɔ a kɔnɔna la, hakilina ninnu tɛ anw ka hakilina ye. O kama anw y'an yɛrɛ minɛ ka bɔ semasi la o kɔnɔna la. Donc o kɔnɔ sisan anw ye jɛkulu sigi ɲɔgɔn kan, ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan, ka jɛkulu sigi ka bɔ Bamako ani Segu ani Sikaso. Mɔgɔ caman bɛ jɛkulu in kɔnɔna la minnu ka hakilinaw lamɛnnen don kosɛbɛ. Donc a sigira ka da kan maaw ye kɛlɛ kɛ laɲini min nɔfɛ, laɲini in ma fa, laɲini in ma sabati. Donc danaya min bɛ an ni maaw cɛ, anw de kɛra sababu ye ka maa caman labɔ. An donna maaw ka misiriw kɔnɔna la, an donna maaw kan u ka baara yɔrɔw la, u ka kalanyɔrɔw la, k'u labɔ ka taa kɛnɛ kan ka taa kɛlɛ kɛ. Donc kɛlɛ in halisa anw ma nimisi wasa sɔrɔ a la, ka da kan kɛlɛ kɛra laɲini min kama halisa o laɲini kelen bɛ yen nɔ a ma ban. Donc ni dɔw y'a kɛ ni place ɲini, jɔyɔrɔ ɲini, tɔgɔ ɲini, nafolo ɲini, anw b'a ye k'a fɔ anw ta t'o ye, ka da kan kɛlɛ in kan ka continuer fo maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ. O kama o nana ni nin hakilina in ye ka jɛkulu sigi sen kan n'o ye faso danbe lakanatɔn ye. N'i ye tɔgɔ in yɛrɛ ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ faso o ye an ka Maliba ye, danbe o ye an ka laada ɲumanw ani an ka diinɛw ani fɛn o fɛn bɛ tali kɛ jogo ɲumanyaw la ka se k'o bɛɛ lajɛlen sinsin jɛkulu kɔnɔna la min n'an y'o tɔgɔ de da bakuruba la, faso danbe lakanatɔn. D'accord, président kuma faamuyana. Ismaël Sangare e secrétaire général ye. Jɛkulu kɔnɔ maa o maa n'i ye secrétaire général o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ a gafe kow n'o y'a papier kow ye, a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ e bɛ caman dɔn o la. Yani an ka se faso danbe lakanatɔ ma, aw tun bɛ jɛkulu min kɔnɔ, ne hakili la maa n'i bɛ don jɛkulu la, a kan ka ɲini, i kan ka ɲini k'a dɔn jɛkulu sariya o ye jumɛn ye. Yani aw kun ka don jɛkulu minnu kɔnɔ, n'aw bɔra kɔnɔ sanga in kɔnɔ, tɔgɔfɔli o bɛ e yɛrɛ bolo. Aw kuma a kɔnɔ sɛbɛn ɲini ka jateminɛ kɛ a sariyaw kan avant que aw ka don wa? Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wa salam ala rasulillah. Sori Ibrahim an bɛ fɔ i ka cɛsiri la ani an balimamuso n'o ye o filan kɛrɛfɛ Kuyate ani nɛgɛ kɛrɛfɛtigi n'o ye monsieur Jara ye. Aw ka cɛsiri faso jama bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni la, vraiment aw bɛ fo o la kosɛbɛ kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ lamɛnnikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ko o bɛɛ lajɛlen yantuma. U ye foli ka mɛn. Ka ɲini Ala fɛ an bɛna kuma minnu fɔ Ala ka ni sababa bɛ. Amin rabi inchallah. Alhamdulillah o kɔfɛ an bɛna i ka kuma la n'o ye i ka ɲininkali ye. I b'a dɔn adamaden mɔgɔw n'a fɔla ko jɛkulu, danaya de bɛ na ni jɛkulu ye. N'i dala mɔgɔ la walima ni aw dala ɲɔgɔn na, a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka laɲini dɔw sigi sen kan walasa a ka se k'o laɲiniw sɔrɔ. Maintenant a dɔ la aw bɛ bɛn fɛn na, aw bɛ bɛn gafe la, aw bɛ bɛn kɛwale la, jɛkulu sigilen kɔfɛ dɔw bɛ se ka na ni sira gɛrɛ ye min ni o sira tɛ kelen ye. O de ye problème ye. Donc o de y'a to jɛkulu sigilen kɔfɛ laɲini minnu ni o tun kan ka ɲini, fɛn minnu tun kan ka kɛ sɔrɔfɛn ye, an nana ye k'a fɔ sira minnu kan ka an dɛmɛ walasa olu ka se ka sɔrɔ, o sira ninnu bɛ ka bila. Donc o la danaya min tun bɛ yen, danaya wulila. Ni danaya de wulila dɔrɔn jɛn tɛ yen. N'i y'a mɛn ko jɛ, danaya de bɛ yen. Alors ni danaya nana bɔ yen, i b'a sɔrɔ o la jɛ tɛ kɛ yen. O de y'a to ni anw y'an yɛrɛ ta k'an yɛrɛ minɛ i n'a fɔ président fɔ cogo min. Ok. Président an bɛ kuma sigi i ma. Aw bɔra jɛkulu min kɔnɔ, jɛkulu in tɔgɔ? Bon n'an nana se tɔgɔko yɔrɔ ma, jɛkulu in ye semasi. Semasi. Tɔgɔfɔli ye an ma wajibi ye pour que minnu bɛ lamɛnni na u ka a faamuya. Aw bɔra jɛkulu min kɔnɔ ni o ye semasi ye, mun de ye aw bɔ semasi kɔnɔ? Segal bɔra ka dɔ fɔ a la sisan n'o ye kunkilennaw ye ani danayako ye,
ka da kan an y'a fɔ cogo min na mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ walasa jama de ka lafiya mais i tɛ kɛlɛ kɛ i yɛrɛ ye ni kɛlɛ nana se yɔrɔ dɔ la ni mɔgɔ kelen y'a essayé ka kɛlɛ ta ka k'a yɛrɛ ka ko ye ale de bɛ kuma a kelen tɔgɔ la ale de bɛ kuma ka décision ta jama tɔgɔ la a tɛ jama lamɛn donc an b'a ye k'a fɔ i ye jama minnu fara ɲɔgɔn kan i m'u ka hakilina bonya donc ni dun ye jama wele i kan ka jama hakilina bonya jama ka laɲini ye min ye i kan ka t'o sira de fɛ donc an m'u ye a kɔnɔna la o kama anw y'an yɛrɛ minɛ ka bɔ a kɔnɔ ka d'a kan jama min bɛ anw fana nɔfɛ n'an kɛra sababu ye k'olu labɔ ka taa tile kɔrɔ ka taa gazi kɔrɔ ka taa san kɔrɔ o jama in fana ka danaya de bɛ anw kan walasa o danaya in kana tiɲɛ an y'u labɔ kun min kama walasa o kun ka se ka to sen na fo ka taa fɔ a sabatira o kama an y'a ye k'a fɔ n'an bɛ nin taabolo in na a tɛ se ka sabati cogoya si la donc kama an y'an yɛrɛ minɛ ka jɛkulu sigi sen kan an yɛrɛ danaya mɔgɔw an dalen don mɔgɔ minnu na ani an b'a dɔn an ni mɔgɔ minnu ka kunkilenna ye kelen an y'a ɲɛfɔ olu ɲɛna ka fara ɲɔgɔn kan ka kalo caman kɛ kuma la yan'an ka jɛkulu sigi sen kan région caman kɛra la mɔgɔw bɔra région na ka na n'o ye Segu ani Sikaso ye a nana laban min na o kɛra jɛkulu sigili ye ka bɛn décembre kalo tile 26 ma 2020 na donc jɛkulu in bangena o la ala ye ne yɛrɛ de garisɛgɛ don a président la donc jɛkulu in sigilen sisan an ye charte dɔw k'a la n'o ye condition dɔw ye maa o maa ne kɔni kɛra ɲɛmɔgɔ ye jɛkulu in na k'a fɔ ko e de bɛna jɔyɔrɔ dɔ ta jɛkulu in kɔnɔna la a bɛ wajibiya i kan i dalen no gafe min na n'o ye alikuranɛ ye i b'a ta i b'i kale jama ɲɛfɛ k'a fɔ k'i tɛ jama janfa donc an y'o kɛwalew kɛ maa o maa donna biro kɔnɔna la k'a daminɛ biro ɲɛmɔgɔ la fo ka taa s'a mɔgɔ laban ma a bɛɛ lajɛlen kalila gafe la o cogoya la k'a fɔ k'u tɛ jama janfa u bɛ jama ka baara de kɛ fo ka taa se u ka wagati laban ma inchallah. D'accord. Ismaël e secrétaire général an bɛ gɛrɛ i la sabula a da sera kalikan ma an b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ yan diinɛ a ka ca Mamadu diinɛ kanubagaw bɛ yen Isataw bɛ yen maa wɛrɛw bɛ yen min tɛ ninnu si la ni min b'a fɛ ka don jɛkulu in na n'o ye mouvement faso danbe lakanatɔn ye e tɛ silamɛ ye i ye chrétien ye walima i ye contre ni sanɛ matarafabagaw tigilamɔgɔw ye olu ka kalilu bɛ kɛ cogo di? Bon o ɲininkali in ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ sabula an bɛ jamana min kɔnɔ mɔgɔw ka kuntilennaw ani mɔgɔw ka danbew ani mɔgɔw ka diinɛw tɛ kelen ye o de ye Mali yɛrɛ ka maliya ye donc o kun kɔnɔna na an ka tɔn in a dayɛlɛnnen don Malika bɛɛ ye ni n ko Malika bɛɛ i n'i ka danbe de don i n'i ka diinɛ de don i n'i ka danayafɛn de don ne dalen don fɛn dɔ la e ma da o la e dalen don min na a ka ca Ala fɛ n'a fɔra ko e ka i kale o la k'a fɔ k'i tɛ jama janfa a dɔ la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka e yɛrɛ bila sira kan donc kɛrɛnkɛrɛnya la i tɛ silamɛ ye i bɛ se ka don nin tɔn in na nka kɔni b'a la sabula ni i ye jateminɛ kɛ an ka waati laban ninnu kɔnɔna na danaya tiɲɛna danaya tɛ yen bilen hali anw yɛrɛ bɛ ka nin kuma minnu fɔ nin waati la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ k'a fɔ sisan ko ko ninnu bɛɛ ye kelen ye donc o la il faut que fɛn dɔ de ka sɔrɔ min bɛ se ka danfara kɛ an ni mɔgɔ tɔw cɛ min bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka kɛ garde-fou ye c'est comme c'est un garde-fou alors donc o kun kɔnɔna na a dɔw la i kɛra cogo o cogo i kɛra silamɛ ye o i kɛra danbetigi ye o i bɛ da fɛn min na i b'i kale o de la k'i tɛ jama janfa. D'accord. jɛkulu in a bankera décembre kalo tile 26 san 2020 organe jumɛn ni jumɛn bɛ jɛkulu in kɔnɔ? Très bien. Nin jɛkulu in na organe fila de bɛ yen c'est-à-dire que un organe exécutif et un organe consultatif. Maintenant l'organe exécutif n'o ye organe min bɛ baara kɛ consultatif ka yamaruya kɔnɔ o de ye organe exécutif ye o organe exécutif nin de sigila sen kan le 26 tɛmɛnen sa n'a bɛnna samedi don yan dɔ ma alors donc organe fila exécutif ani consultatif olu ka baara ye baara jumɛn ye? Organe exécutif ni consultatif par assemblée générale n'o ye kuntilenna minnu sɛmɛntiya k'a fɔ jɛkulu kan ka taa ni kuntilenna ye donc organe exécutif de b'o bila sen kan sisan i n'a fɔ a tɔgɔ b'a fɔ cogo min na l'exécution des grandes décisions émanant de l'assemblée générale
donc organe fila de k'i ka ɲininkali jaabi. D'accord. Président, Oui. faso danbe lakana tɔn a ka laɲini ye jumɛn ye? Laɲini minnu banna fɔlɔ danaya min tiɲɛnen don ka danaya in lasegin ka na. I bɛ ka siran tɔgɔ fɔ n ye maaw de bɛ lamɛnni na maaw b'a fɛ ka fɛn dɔ faamu tɔgɔ fɔli tɛ baasi ye parce que ni i ni maa dɔ n'aw jɛra wagatiw la aw farala mɔgɔw k'a dɔn i ni dɔ de tun bɛ jɛ la mun de ye aw fara pour que accusation o ka dabila an bɛ kɛnɛ min kan tiɲɛ kɛnɛ don. N y'a faamuya komi i ye ɲininkali kɛ ko laɲini min b'an na laɲini la kumaba o dɔ ye ka danaya lasegin. Danaya bɛ lasegin cogo di? N'i ye Mali ta k'a lajɛ population lajɛ en général i b'a sɔrɔ population fanba u jigilatigɛlen don Mali la maliyɛnw na. Yani n'i ko maliyɛnw na i b'a fɔ n'i taara politiki sira fɛ jamana marabagaw walima voilà n'i taara politiki sira fɛ tɔnjɛkulu ɲɛmɔgɔw jigilatigɛlen b'o de la wa bien jamana yɛrɛ tɔnjɛkulu ɲɛmɔgɔw n'i taara politiki sira fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw bolo falen tɛ politisiyɛnw na kosɛbɛ. N'i taara diinɛ sira fɛ o fana b'o cogoya kelen na n'i ko société civile o fana b'o cogoya kelen na. Donc mun de nana ni o ye o de ye danayabaliya ye. Munna mɔgɔw dalen tɛ u ka ɲɛmɔgɔw la? Mɔgɔ minnu bɛ diinɛ sira fɛ ani mɔgɔ min bɛ politiki sira fɛ munna mɔgɔw dalen t'u la? Donc ka se k'o danaya in lasegin ka na o ye anw ka baara la belebeleba dɔ ye parce que en tant que i ma da i ka ɲɛmɔgɔ la en tant que mɔgɔw ma da ɲɔgɔn na an bɛ fɛn o fɛn fɔ la o tɛ se ka sinsin. O kama anw ye fɛɛrɛ min sɔrɔ an ta la o de ye ka na ni gafe ka kale a la bɛɛ ɲɛna k'a fɔ an tɛ janfa kɛ. Donc walasa mɔgɔw ka se ka da kuma minnu bɛ ka fɔ ani baara minnu bɛ na kɛ mɔgɔw k'o ye ka da o la. Donc ni danaya sinsinna hali n'aw bɛ kuma bɛn kuma la i b'a sɔrɔ n'aw dalen don ɲɔgɔn na aw bɛ bɛn sɔrɔ mais aw bɛ ka kuma bɛn kuma la danaya tɛ yen nɔ. Donc o b'a yira k'a fɔ danaya sɔrɔ ka gɛlɛn o la kosɛbɛ bɛn sɔrɔ ka gɛlɛn o la kosɛbɛ. O cogoya de la n'i y'a lajɛ côté o côté fɛ i b'a sɔrɔ danaya tɛ kɔmɔgɔw ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ka se k'o danaya in lasegin donc an bɛna baser o kan mais o dɔrɔn t'an ka baara ye ka d'a kan an ka baara wulikajɔ caman bɛ a kɔnɔ ka se ka maliyɛnw sensibiliser ka se ka baara yira maliyɛnw na ka se ka danaya sinsin danaya min n'an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a fɔ ni mɔgɔ min kumana walima ni mɔgɔ min bilala ɲɛfɛ an bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la karisa nin ye danayamɔgɔ ye a ye kuma minnu fɔ depuis a daminɛ fo ka taa se bi ma a b'o kuma kelen de kan. Donc an tɛ fɛn ka kɛ kuma fila fɔlɔ ye ka kuma kelen de fɔ maliyɛnw ye depuis ko daminɛ an bɛ dumɛ o de kan fo ni ala ye a ko kuncɛ cogoya min na. Bon baara min fana don k'a fɔ ko baara in sigilen don mɔgɔ ko de kan mɔgɔ ko tɛ. N'i y'a ye n y'a fɔ kuma kɔnɔna la k'an ye kalo caman kɛ an bɛ sigi ka kuma la hakilina dɔw de bɛ yen ko in sigilen don hakilina de kan hali ni mɔgɔw tɛ yen o hakilina in ka se ka continuer parce que n'i ye jateminɛ kɛ an ka jɛkulu baara ninnu caman bɛ yen nɔ a sigilen don mɔgɔ de kan mɔgɔ kelen n'o de ye ɲɛmɔgɔ ye n'o mɔgɔ kelen tɛ yen don min na mɔgɔ bɛ n'u yɛrɛ ɲininka ko jɔn de bɛ bila ɲɛfɛ ka d'a kan a sigilen don mɔgɔ de kan. Donc an ye nin sigi hakilina de kan an mɔgɔ bɛ hakilina in dɛ mɔgɔw k'o de lajɛ u kana mɔgɔw lajɛ. Donc hakilina in bɛ se ka waleya cogoya min na jamana kɔnɔ o de ye ka se ka danaya in fɔlɔ k'o sinsin maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'an ka laɲini ye. D'accord. Secrétaire général an bɛ segin ka na ye fan fɛ aw tun bɛ semasi de la laɲini fɔlɔ o ye min ye semasi fɛ o ye k'a fɔ maliyɛn caman degunna u taar'u jigi da semasi kan. semasi ye wulikajɔ min kɛ o ye ka yira Ibrahim Boubacar Keïta n'a ka fanga tɛ se ka fantanw ka hakɛ d'u ma a ka taa ka bɔ yen parce que fantanw tɔɔrɔna. Ibrahim Boubacar Keïta a taara aw dun tun bɛ semasi kɔnɔ laɲini min ni aw y'a kɛ ka ɲɛsin IBK ka fanga ma a taara hali bi aw ma satisfait. An bɛ se k'a fɔ concrètement point jumɛn bɛ yen ni o ye aw bila an b'an sinsin o de kan ka faamuyali sɔrɔ o la e y'a secrétaire général ye fɛn dɔ fɔ an bɛ se ka min faamu min y'a to n'aw bɔra malgré le départ du président IBK. Bien, alhamdulillah i ka nin ɲininkali nin ye ɲininkali ɲumanba ye an b'i fɔ i ka ɲininkali na mun na malgré le départ de monsieur Ibrahim Boubacar Keïta son excellence anw bɔra ni semasi in na
o ye ɲininkali min ka nɔgɔ kojugu. An y'a f'i ye kabini kuma daminɛ na, i bɛ se ka fɛnkulu caman fara ɲɔgɔn kan. Misaliyala sisan bagan misɛnnin n'o ye saga, i b'u caman fara ɲɔgɔn kan nka u sɔngɔw tɛ kelen ye. Adamadenw caman bɛ fara ɲɔgɔn kan, adamadenw u jogow u ka kuntilennaw u tɛ kelen ye. Donc o kun kɔnɔna na ni a ye farankan dɔ kɛ ka fɛn dɔ laɲini, parce que fɛn min to laɲinitɔ de don, a tun bɛ tɛmɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka tagali de la, a bɛ daminɛ o de la. Okay. Maintenant, voilà. Ni ale t'a la, fɛn min kun ɲininen don o ye daminɛ de, c'est-à-dire le début même du commencement. Il faut qu'ale de kun ka ta fɔlɔ, laɲini tun bɛ fɛn min nɔfɛ o ka se ka sabati sisan. Ale kɔni t'a la. Ale kɔni t'a la. Mais ni ale t'a la, laɲini tun bɛ fɛn min nɔfɛ n'u ye min ni min ka kan, jɔyɔrɔ min ka kan u ka d'u ma danaya kɔnɔ. Faso nafolo jamanadenw k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ. Sariya a ka kɛ bɛɛ ni bɛɛ ka kan sariya laboli, ka sariya labaarali la. N'o ye le droit, c'est-à-dire chacun doit être équidistant au même niveau de l'application de la loi. O ka tɛmɛ ka bɔ yen, ɲɛmɔgɔw u ka sigi ni tilennenya ye. Mais an bɛ waati min na komi sisan, k'a daminɛ président de la république la fo ka na bila ministre la, mɔgɔw sigila sigi cogo min na bɛɛ y'a ye o. O ye anw siran dɔɔni. An ko mais kɛlɛ kun ye fɛn min ye walasa tilennenya ka na. Sika walima méfiance ka bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais an nana ye méfiance juguyala de o. Malgré que son excellence Ibrahim Boubacar Keïta taala ka bɔ fanga la, an bɛ waati min na komi sisan maliyɛnw ka danaya baliya tɔ de juguyala. O de kun ye laɲiniba yɛrɛ ye. Ni an ma da ɲɔgɔn na a bɛ se ka mun da fo pour que Mali ka se ka jɔ, maliyɛnw ka se ka lafiya, an bɛ da ɲɔgɔn na de. Mais danaya baliya ɲɔ ɲɛna o Ibrahim Boubacar Keïta tagali kɔfɛ o. Donc kalan ka laɲini ma sɔrɔ. Donc ni laɲini ma sɔrɔ, a sababu ye ko minnu ye n'o ye maa dɔw tun bɛ jɛkulu la n'olu nana jama ka kuntilenna ta ka kɛ u yɛrɛ ka kuntilenna ye. Bon i tɛ se ka sigi ten ka i bolo kɔrɔse k'o fɛnɛ lajɛ k'o suit ten o. Segal n ye fɛn dɔ kɔlɔsi aw ka kɔrɔfɔ kɔnɔ, aw b'aw méfier mɔgɔw tɔgɔ fɔli la kosɛbɛ. Awɔ bon n'i y'a ye n t'a dɔn o dabɔ kun ye min ye. O kun ye min ye parce que président y'a fɔ ça ne sert à rien de dire ceci a fait ça, cela n'a pas fait ça, ni nin kɛ nin ma ɲa, ni nin kɛ nin ma ɲa. Donc aw yɛrɛ bolo an tɛmɛna étape kan. Très bien, anw bolo an bɛ yɔrɔ min na comme sisan. Si on se met à dire le nom des gens, on ne veut pas faire de publicité gratuite. D'accord. Adamadenw ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la. Ok. D'accord, président da sera ma. A ko jɛkulu i b'a sɔrɔ a reposelen bɛ ɲɛmɔgɔ dɔ kan. N'o ɲɛmɔgɔ tɛ yen, jɛkulu in tu as l'impression que jɛkulu in cira walima ɲininkaliw bɛ kɛ jɔn bɛna bila a place la. Faso danbe lakanatɔn. N'i ko ko jɛkulu a tɛ taa ni musaka ko tɛ. Tout à fait. Aw ka musaka ninnu aw hakili sera a ma wa parce que ni a tɛ bɔ maa kelen ko. Tɔn bɛ labalo cogo di? Tout à fait. I y'a fɔ cogo min na, faso danbe lakanatɔn komi jɛkulu min don, jɛkulu kura don. Anw sigila sisan an bɛ ka hakili jagabɔw kɛ baziw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan olu bɛ se ka sigi cogo min na ka sinsin. An bɛ consultation la o bɛɛ kɔfɛ ka fara o kan an bɛ ka hakili jagabɔw kɛ tɔn bɛ se ka labalo cogo di, sabula foyi tɛ se ka kɛ musaka kɔ. Donc o kun kɔnɔna na hali an bɛ yɔrɔ min na komi sisan hakili jagabɔw dɔw kɛla cogo di, teliyala musaka dɔw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'o bila kɛrɛfɛ. Donc faso ko n'i ye min kɛ faso jɔli la o ye diinako de ye. Maa min n'i y'a ye k'a fɔ e bɛ nin jɛkulu la ko daminɛ don k'o ma sigi sen kan, carte de membre ma sigi sen kan, bon cotisation ma sigi sen kan, hali n'o y'a sɔrɔ a ko jateminɛw bɛ ka kɛ a kan ka kɛ kɛcogo ɲuman min na, a dɔ la mɔgɔ bɛ anw cɛla minnu bɛ se ka na n'u ka dɛmɛ ye yanni olu kow ka sigi sen kan a ka se ka
o bila tɔn ka palan kɔnɔ ka se ka fonctionner n'o ye fɔlɔ o de bɛ senna sisan d'accord parce que faransikaw b'a la Segu Côte d'Ivoire an ye o mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛn donc a dɔ la olu bɛ se ka dɛmɛ min kɛ yanni tɔn yɛrɛ ka organe financière ka sigi sen kan dɔw yɛrɛ ye agi ka ban ne ma fili ka bɔ Côte d'Ivoire dɔw ye a ka ci bila ka na déjà ko ni ala sɔnna an dama an bɛ ka danbe ko min fɔ an bɛ ka ladiriya ko min fɔ an bɛ ka diina ko min fɔ ni o don olu ka dɛmɛ b'a ye président i bɔra ka secrétaire général lamɛn an kɔni an b'a dɔn k'a fɔ ni maa b'a fɛ ka kɛ tɔnden ye faso danbe lakanatɔ tɔnden ye i bɛ tɛmɛ ni sira jumɛn ye i kan ka kɛ maa jumɛn fana ye o question in pour que i ka se ka kɛ faso danbe lakanatɔ tɔnden ye fɔlɔ carte de membre bɛ yen nɔ filanan mɔgɔ ko jamako fana tɛ quoi an mago bɛ mɔgɔ ladiriw de la mɔgɔ min b'a dɔn tiɲɛ na an ka hakilina in a ka di ye i kɛra fɛ i ye ladiri donc i ni anw bɛ kun i bisimila ka d'a kan tɔn caman bɛ yen nɔ i b'a ye n'a daminɛra n'a hakilina jara mɔgɔ ye dɔrɔn mɔgɔ bɛ girin a kan mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ girin a kan o mɔgɔ ninnu tɛ ka mɔgɔ ɲininiw ye bon n'i m'i cogo dɔn tuma dɔ la i ka tɔn a bɛ k'i na ko jama de b'i bolo k'a sɔrɔ jama min b'i bolo i ta tɛ donc kama carte de membre kɔni bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min mago b'o la i bɛ carte de membre ta i bɛ kɛ membre simple ye mais n'i ko kɛ fo i ka jɔyɔrɔ de sɔrɔ an ka tɔn in na an bɛ na n'an ka chartiw ye n'o ye kalili ye donc i ma i dalen don gafe min na o bɛ na da i bɛ kali a la k'a fɔ i tɛ jama janfa an kɔni tɛ jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma a kɔnɔ jɔyɔrɔ min ni jama ka a bɛna jɔyɔrɔ min bɛna jama de servi mɔgɔ si t'o jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la f'i ka kali gafe la o de y'an ka charte ye a kɔnɔna la mais n'i bɛ fɛ ka kɛ carte membre gansan ye o fana bɛ yen nɔ président kɔrɔfɔ in kɔnɔ diinɛ tɔgɔ nana ka ca kɔrɔfɔ in kɔnɔna la Mali kɔnɔ n da bɛ se a ma u b'a fɔ nanzarakan na ko le Mali c'est un pays laïque silamɛya kelen tɛ yan olu kun ka ca mais diinɛ wɛrɛw bɛ yen politiki ou bien tɔn n'aw farala ɲɔgɔn kan hakilina ko don mais don nalenw na fanga ɲini o bɛ se ka kɛ aw fɛ wa bon o bɛ dépend assemblée générale mana min décider parce que sisan an bɛ yɔrɔ min na mouvement de don an yɛrɛ b'a papier ko boliboli la o bɛɛ ma ban fɔlɔ donc mouvement in pour que a ka se ka kɛ parti politique ye ou bien a ka se ka kɛ fɛn wɛrɛ mais an ye fɛn dɔw ye olu daminɛna mouvement na ka tila ka politique sira ta an bɛ ka ɲininkali in kɛ quoi comme anw ta ye min ye anw tɛ décision ta quoi ne kelen tɛ se k'an sigi yan dɔrɔn assemblée de bɛ laɲiniw kɛ assemblée de bɛ min b'an fana sanfɛ président hakili tɛna changer don nalenw na ni ala sɔnna ma parce que a tant que assemblée b'a kɔfɛ assemblée bɛ bilasirali kɛ ka taa sira min kan an kalila o de kan hali n'anw bɛ fɛ ka baara min kɛ an b'o baara boloda ka yira an ka assemblée générale de la n'u y'a valider an bɛ baara kɛ n'a ye n'u m'a valider a bɛ to yen donc k'a fɔ ko président kelen de bɛna décision ta ɲɛfɛ a kelen kɔ ka jama a sago sɔrɔ o t'a la an y'o de bɔ a la o de nana ni assemblée ko in ye baara o baara n'a bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ ni assemblée ka sira de fɔlɔ olu k'a valider bureau exécutif bɛ sɔrɔ ka baaraw kɛ voilà o de don bon i ye min fɔ fana diinɛ ta fanfɛla la jamana ye laïki ye nka anw ye diinɛ mɔgɔw ye an kɔni ye diinɛ mɔgɔw ye n'i ye ne ta ne bɛ diinɛ dɔ la n'i ye Segali ta ale bɛ diinɛ dɔ la n da tun bɛna se ɲininkali yɔrɔ ma voilà diinɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min bɛ sɔrɔ diinɛ wɛrɛw la donc mais mouvement in dayɛlɛnnen don bɛɛ ye k'a fɔ k'e silamɛ dɔrɔn de k'i bɛ don a kɔnɔ ayi mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔna la nka jɔyɔrɔ ko in de ka gɛlɛn a kɔnɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'i bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ dɔ ta walima ni kow nana bonya f'a nana se fo jɔyɔrɔ dɔ ka di dɔ ma o jɔyɔrɔ ditɔ in kalili bɛ na o yɔrɔ de la sisan donc k'a fɔ i ye diinɛ bɛɛ bɛ a kɔnɔna la jamana ye pays laïque ye an b'o respecter ka d'a kan an b'a kɔnɔ sariya y'o de donc an bɛ an ka jamana baaraw kɛ ni diinɛ kow nana bɛɛ bɛ t'i ka diinɛ baara fana k'i ka diinɛ sira fɛ. Kuma Kuyate i bɔra ka président ni secrétaire général lamɛn u ye kɔrɔfɔ caman kɛ faso danbe lakanatɔn kan ɲininkali dɔ b'i bolo ka tɔn kɛ an ka mawuleni ninnu na.
Bon, sur les ɲininkali min bɛ ne bolo o ye de yala parce que u ko jamana ko de don donc dans l'avenir yɛrɛ olu yɛrɛ ka pour que jamana in ka se ka basigi danaya ka na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔw ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ ni jamanadenw ka dɛmɛ ye donc aw yɛrɛ bolo dɛmɛ fɛn jumɛn de bɛ aw yɛrɛ bolo dans l'avenir pour que ka se ka jamana in basigi halisa jamanadenw ka se k'u sago sɔrɔ. Ok, secrétaire général i ye ɲininkali mɛn kuma tun bɛ président bolo donc an bɛ ɲininkali tɛnkun e la yanni an ka tila ka na kuma di président ma sabula ɲininkali wɛrɛ bɛ ne bolo ka ɲɛsin yɛrɛ fana ma i bɔra ka kuma ka ɲininkali lamɛn aw bɛna basé mun de kan jamana ka danaya ka sinsin faso denw ka ɲɛsin faso marabagaw kan mun de bɛna se ka kɛ kɛlɛkɛminɛ ye don nalenw na. Bon don nataw la min bɛ kɛ kɛlɛkɛminɛ ye an bolo o ye ka maliyɛn jɔlenw minnu ni gɛlɛya nana cogo o cogo u ka ladiriya u t'a fili u kɔfɛ u ka danbe u t'a fili u kɔfɛ k'u ɲɛsin nafa kan n'o ye kelen ka nafa ye o cɛ jɔlenw o muso jɛlenw olu dilan k'u bila jamana ka disposition na an bɛ kuma fɛn fɛn na Mali kɔnɔ ko a donna ta bɔla tan maako de b'an na ni n ko maako de b'an na an mako bɛ maa suguya minnu la ladiriya hukumu kɔnɔna na kuma kelentigiya hukumu kɔnɔna na an tɛ k'o maaw de sɔrɔ. Aw ko faso danbe lakana tɔn faso danbe pour que i ka kɛ a tɔnden il faut que i ka kɛ danbetigi dɔ ye o danbe kɛwale damadɔw bɛ yen aw bɛ se ka hakilijigin kɛ maaw ye maa minnu b'a fɛ ka kɛ tɔnden ye quoi parce que n'a fɔra ko nin ye faso den dɔ ye min b'a ka danbe la tɔbɔtɔ danbe ye critère jumɛn ni jumɛn ye o kan ka sɔrɔ maa jumɛn de la danbe critère dɔw fɔ an ɲɛna. Très bien danbe critère o ye fɛn nɔgɔ ye i n'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔba fɔ cogo min na ni a yela k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ sigida la a tigilamɔgɔ ni jogo ɲuman t'a la ko nin tɛ maa danbe mɔgɔ ye o b'a yira k'a fɔ danbetigi ye jogo ɲumantigi de ye danbetigi mɔgɔ ladiri don danbetigi tiɲɛfɔla don danbetigi kuma filafɔla tɛ danbetigi diinamɔgɔ don maintenant diinaw i n'a fɔ an tɛna don o de explication na a bɛ se ka kɛ ne ka diina ani e ka diina o bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na mais diinamɔgɔ n'a fɔra ko ten bakuruba la Mali kɔnɔ a bɛ faamuya alors i kun ye ɲininkali min posé président kan a y'a jaabi cogo min na fitinin bɛ n bolo ka fara o kan n'o ye la laïcité du pays ani anw yɛrɛ ka intervention pouvoir hukumu kɔnɔna na a y'a fɔ cogo min na o de don assemblée générale o de bɛ k'o jalatigɛ bureau exécutif b'a labaara mais hukumu kɔnɔna na n bɛ se ka min préciser c'est que an ka nin jɛkulu in on a une visée socio-religieuse. Qu'est-ce que cela veut dire? Une visée, c'est-à-dire une vision socio-religieuse. C'est-à-dire an ka sigida o bɛ yiriwa cogo di sigida a bɛ latanga cogo di sigida a mɔgɔw o bɛ lafiya cogo di an bɛ an sen don o baaraw la donc i sen donni o baaraw la o ye de façon indirecte jamana bɛ sigi kuntilenna ɲuman kan cogo min na ka i sen don o baaraw la la politique c'est quoi? La politique ce n'est que la gestion rationnelle de ton quotidien. N'o de ye politique ye i bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na i ka sigida la i ka denw bɛ se ka kalan cogo ɲuman sɔrɔ cogo min i ka sigida la ji ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a bolo cogo min i ka sigida la n'o de ye politique ye ayiwa anw tɛ se ka to o kɔfɛ o la o n'a ma ɲa ko anw fana ye jamanaden dɔ ye nka an b'o de kɛ k'a sɔrɔ an ka danbe ma tila an na k'a sɔrɔ an ka diina ma tila an na sabula an b'o de kɛ an sinsin bere ye kuma nin de ye nin nɛgɛ kaɲa 8 sanka 48 an y'o sɔrɔ kumaso kɔnɔ n hakili la madame Kulibali Bintu Napo maaw bɛ nɛgɛjuru sira nɔfɛ kosɛbɛ ka ɲininkali kɛ an ka maa welelenw la i bɛ jateminɛ k'a la ni min bɛ se ka don ni ɲininkali bɛ maa min bolo
ka kɛ faso danbe lakanatɔ maaw la u bɛ an bolokɔrɔ sanga in kɔnɔ émission faso kun ka kɛnɛ kɔnɔ président yani maaw ka nɛgɛjuru sira bɛnbɛn an bɛ sigi ka don kumaso kɔnɔ sabula an ye jateminɛ kɛ quartier kɔnɔnaw la ani dugu kɔnɔnaw la hali togodaw la maa dɔw bɛ ladiri don dɔ bɛ da la u bila ka don an sɔgɔma ama denbaya bɛ di a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn wa ne tulo b'i la anba wa ne tulo b'e la n balimakɛ anba an sɔgɔma tɔɔrɔ s'u la Burama Fofana Falajɛ i Fofana Burama Falajɛkaw don sori ne bɛ mɔgɔ ninnu ɲininka olu bɔra M5 la teliya la cogo di k'a sɔrɔ olu ma se ka nin jate in bɛɛ ɲini u tulo b'a la wala n bɛ fɛ u ka n jaabi o la quoi sori d'accord Fofana merci nin ye Burama Fofana ye ka weleli kɛ ka bɔ Falajɛ président kuma tun bɛ de bolo wa tun bɛ Ismaël de bolo i tun na ɲininkali kɛ d'accord komi wagati bɛ ka taa d'accord an ka maa filanan fana ta a ye ɲininkaliw sɛbɛn Bintu an sɔgɔma an sɔgɔma denbaya bɛ di an bara aba i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Mamadu Kamisɔgɔ ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn ɲininkali b'i fɛ wa d'accord foli diyara n ye ala ka kanu to an bɛ taa Fofana fanfɛ président yani an ka ɲininkali kɛ komi wagati bɛ k'an tan tigɛ ma an ka Fofana ka ɲininkali in jaabi fɔlɔ après ɲininkali min bɛ yen ni maa wɛrɛ wa weleli kɛ an bɛ segin ka na i bɔra ka kuma lamɛn n y'a lamɛn d'accord ko yan'an ka bɔ M5 na ko mun ye anw bila mun an ma miiri nin bɛɛ la sisan degun min bɛ maliyɛnw kan an bɛɛ wulila k'a kɛlɛ kɛ mais mɔgɔ si tɛ anw na k'a fɔ k'i bɛ i ye anw dɔ la kelen de ye ɲɛfɛ min bɛ kuma jɛkulu dɔ tɔgɔ la o wagati donc ni e tɛ ɲɛmɔgɔ ye jɛkulu la f'e bɛ jɛkulu kɔnɔ de donc ni ɲɛmɔgɔ ye kɛwale dɔ kɛ hali n'a man di e ye o wagati parce que ɲɛmɔgɔ de y'a kɛ donc i se ye min ye n'i y'a dɔn i tɛ se ka ɲɛmɔgɔ in bɔ yen i y'a dɔn i ka hakilina tɛna se ka san sɔrɔ ka lamɛn donc i se ye min ye o ye yɛrɛminɛ ye an y'o yɛrɛminɛ de kɛ ka se ka nana an ka hakilina ye ka n'o yira maliyɛnw na voilà d'accord maa sabanan bɛ da la an k'ale fɛnɛ lamɛn i bɛ dɔ bɔ i ka radio mankan na n tulo b'i la an b'a i ni sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Traoré Mamari u bɛ yen wa ɲininkali b'i bolo Mamari allo Mamari ɲininkali b'i bolo wa bisimila kuma b'i bolo bon ne ta tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɔra fɛngɛ semasi la cogo min na ka na bon an bɛ fɛ ka u bɔkun dɔn bon ni an y'o bɔkun dɔn sisan bon fɛn dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔw ɲugu olu la fɔlɔ parce que aw na ka na débat kɛ donc n'aw bɛ débat kɛ ne hakili aw kan ka dɔn mais ni min filɛ ka fɔ k'ale tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ bon yɔrɔ min bɛ mɔgɔw ɲugu la dɔɔnin quoi o de bɛ ka kuma d'accord Segal ni n terikɛ yɛrɛ ye Mamari Traoré ale tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Sirakɔrɔ Megitana aw y'a ka ɲininkali kan mɛn tɔgɔ fɔ in kɔni aw ma sɔn k'o ta ba la mɔgɔw b'a fɛ ka walawalali ka kɛ bon bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don bɛɛ n'i ka laɲini don i y'a ka ɲininkali mɛn bisimila kuma b'i bolo bon n ye a ka ɲininkali mɛn an b'a fɔ kosɛbɛ a ka ɲininkali la n'o ye monsieur Traoré ale ko ko mun na ko kun jumɛn y'a to ni an bɔra semasi la bon ne hakili la an ye nin kuma ninnu jaabi mais n'a b'a fɛ an ka perepere-latigɛ dɔ d'a ma semasi jɛkulu don jɛkulu min ni a ɲɛmɔgɔya ni ala tun y'a kalifa an balimakɛ ye n'o ye Isa Kawuji ale de tun y'a coordinateur général ye bon a dɔ la sisan komi n'a ma ɲa ko an jagoyala ka tɔgɔ fɔ donc an bɛ tɔgɔ fɔ
sabula bon Diego est-ce que Diego do ayi bon ale bɛ ka min fɔ sisan Ismaël c'est pour que mɔgɔw ka se ka fɛn dɔ faamu tɔgɔ fɔ man di aw ye mais ni tɔgɔ fɔli kɛra mɔgɔw b'a faamuya concrètement de quoi il s'agit. Très bien. Bon, peut-être aw bɛ ka tɔgɔ dogon bonya kama. Non sisan tɔgɔ bɛna fɔ o basi t'a la o ne ko semasi ala tun ye walima ala ye o ɲɛmɔgɔya kalifa an balimakɛ a kɛra baara ye parce que wagati kɔni sera ka ban an bɛ hakɛto ɲini kɛ parce que an tɛna se ka ɲininkali in jaabi ne tun b'a fɛ aw ka kumakan laban ka kuma in kuncɛ wagati kɔni nana jugin a kɛra baara ye dɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ Mamari fɛ parce que wagati m'an permettre walawalali ka kɛ ka sigi an kɔfɛ kumakan laban o ye jumɛn ye Ismaël i bɛ hakɛto parce que wagati sera. D'accord bon a kun ka di n ye n ka question in jaabi mais wagati ko don ok basi t'a la n'ala sɔnna an bɛna an bɛ lamɛnkɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo vraiment i yɛrɛ Jalo k'i fo i ka cɛsiri la n'i ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a diyara n ye ka ɲini ala fɛ a bɛ ka faso jɔ baara min kɛ ala ka a sara kɛ aw ye ɲuman ye donc o la ka ɲini an bɛ ka kuma minnu fɛnɛ fɔ ala ka kuma ninnu kɛ sababu ye jamana bɛ se ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ cogoya min na. Amina rabi président dakura kelen wagati kɔni sera. Alhamdulillah an bɛ aw fo e yɛrɛ min anw bisimila i ka plateau kan ka renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka balimamuso fo n'o ye Kuyate ye kosɛbɛ aw bɛ baara min na ala ka barika don a la amina rabi inchallah an ka laɲini min ye ala ka laɲini min sabati an kɔni bɛ min nɔfɛ an b'a dɔn jigitigɛ barika bonyana mɔgɔw kan kosɛbɛ nka mɔgɔw ka lamɛnni kɛ u ka tɔmɔli kɛ u ka lamɛnni kɛ ni hakili ye an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Ok faso danbe lakanatɔn siège bɛ yɔrɔ jumɛn Bamakɔ yan. Bon pour le moment a siège bɛ Ɲamakɔrɔ nɛgɛjuru sira b'aw bolo nɛgɛjuru sira bɛ Sigal ka nɛgɛjuru sira ne ka numéro 79 79 15 41 23 an ka chargé à la communication ale bɛ Segu Ibrahim Fatiga o ye 71 70